sɛbɛn minnu k'a ma ko nouvelle horizon sɛbɛnni kɛba a tɔgɔ de Mamane Touré Mamane Touré a y'a yira k'a fɔ ko nin duwakun laban in na abu ko terroriste ko a kɛra bundeli ko dan ye koyi o sabu kɛ mun ye an ka wolomasiri tabando bɛ finitigilakaw ko fɔ abu ko ne terroriste ye masara ka sɔ k'a kɛ ta la dugu mun bɛ n'an k'a ma ko Endelman abu safinɛ dira ko a ma diya a ko n'i ye dugu in jateminɛ k'a lajɛ a bɛ mɛnna ka o mara o kɔnɔna o fɛ Patrick b'a ka fɔ la a ko i bɛna ye k'a fɔ ko min ye dimanche don dɔ bɛnna mars kalo tile 19 ma abu safinɛ dira ko nin kɛra don gɛlɛnba ye jatigɛwale kɛbaaw bolo koyi kɛrɛnkɛrɛnnen la jatigɛwale kɛbaa minnu n'u bɛ Endelman ye o mara o kɔnɔna la ko an ye maaninfin minnu ko ninkɛnɛ karaba jatigɛwale kɛbaaw la abu safinɛ dira ko a dagosi ka bon kosɛbɛ dɔw bɛ k'a yira k'a fɔ ko mun ye maa 50 abu safinɛ dira dɔw fana y'a yira k'a fɔ ko maa minnu o sara ko a ka ca ni maa 100 jatigɛwale kɛbaaw fan fɛ Patrick b'a ka fɔ la a ko i n'a fɔ u ye kunnafoni k'o lase kunun cogo min na kunun n'o bɛ mars kalo tile 21 san 2023 o kofɔ a ko min ye anw ka armée siga t'a la wuli ka jɔw de bɛ sen na jatigɛwale kɛbaaw u ninkɛnɛ o bɛ se ka karaba cogo min na abu safinɛ dira ka jamana in kɔni ka a bila o de hukumu kɔnɔna la i bɛna ye k'a fɔ ko dugu min bɛ n'an k'a ma ko Endelman ye dimanche don dɔ bɛnna mars kalo tile 19 ma abu safinɛ dira jatigɛwale kɛbaa ninnu waati mun na u kɛlen bɛ k'u ka labɛnw sabati abu u kɛlen bɛ ka labɛnw bɛɛ lajɛlen k'u sabati u bɛ ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ u bɛna taa bingali ta ka maaw k'u sɛgɛrɛ abu safinɛ dira waati mun na u b'o labɛn na Endelman kɔnɔna la abu safinɛ dira ko yan ka di ni ye mun ye armée malienne abu sanfɛla o sɔnsɔnna tɛntɛn dugumala k'o sɔnsɔn kɛrɛ 4 bɛɛ lajɛlen abu o sɔnsɔnna jatigɛwale kɛbaa ninnu u nana to camancɛ la bundeli o sɛbɛkɔrɔ dabɔra Patrick b'a ka fɔ la a ko mun ye anw ka dugumamaw olu bɛ surutuli kɛ cogo min na sanfɛmɔgɔw ta ka jugu n'o ye abu mun ye jatigɛwale kɛbaaw ye an'u bɔra taara kɔfɛ o ka jugu n'a bɛɛ lajɛlen n'u taara ɲɛfɛ abu o ka jugu n'a bɛɛ lajɛlen n'u yɛrɛ tor'u jɔyɔrɔ la abu safinɛ dira maa m'u fa u y'u yɛrɛ fa Patrick b'a ka fɔ la a ko mun ye nin kɛra fagali bilen yɛrɛ ye koyi o sabu kɛ mun ye moto ani jatigɛwale kɛbaa ninnu u dalen yɛrɛ u su dalen abu safinɛ dira k'i t'u dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na a ko dɔw su sisira yɛrɛ de i bɛ sisili yɛrɛ mun dɔn dɛ abu hali t'a dɔn k'a fɔ ko mun ye maaninfin dalen ye nin ye awɔ o ɲɛna u y'a k'u susu dɔrɔn awɔ hali fɔma Patrick b'a ka fɔ la a ko mun ye frappe minnu o kɛra an ka drone mun bɛ n'an k'a ma ko TBD abu safinɛ dira ka taa fara mun ye an ka kɛlɛkɛ pankuru mun bɛ an bɛ don min na ko bi n'an k'a ma Albatros L39 abu k'u ye kabako k'o lamaga nin opération in na maa dɔw y'a jira k'a fɔ maa mun n'o ninkɛnɛ n'o karabala na jatigɛwale kɛbaaw fɛ yen abu k'a bɛ t'i jɔ maa 100 ani kɔ la o la Patrick b'a ka fɔ la a ko ministre mun n'o bɛ colonel Sadio Kamara ko fɔ ministre de la défense o tɛ wa abu safinɛ dira ko a y'a fɔ jatigɛwale kɛbaaw ye ko n bɛ jahanama tasuma bilen ko n b'a yira aw la siga t'a la ko a bɛ k'o baara k'o timɛ dɛ ko misali jɔnjɔn ye fɛn jumɛn ni hakili b'a la hali a tɛ tile damadɔ bɔ abu safinɛ dira kɛlɛkɛ pankuru wɛrɛw olu surutula an ka jamana o kɔnɔna o la colonel Sadio Kamara a y'a yira k'a fɔ k'a bɛ jahanama mun yira jatigɛwale kɛbaaw la abu safinɛ dira ko o baaraw ko o bɛ sen na Patrick b'a ka fɔ la n'o bɛ Mamane Touré ko fɔ a ko an bɛ don min na ko bi dɔnsen kɔni ko a sɛbɛkɔrɔ yɛlɛmalen don o sabu kɛ jatigɛwale kɛbaaw y'a dɔn k'a fɔ armée Mali bɛ bolo min kan bi abu k'u tɛ maa to buteli jatigɛwale kɛbaa o kɛbaa n'u ye u b'i ninkɛnɛ de k'a karaba k'a ban pewu wa kɛlɛ in ko a bɛ ka kɛ professionnalisme yɛrɛ dan kɔnɔna o la Patrick b'a ka fɔ la a ko mun ye anw ka armée abu bɛ wuli ka jɔ la koyi maramafɛn minnu n'olu b'an bolo nin waati laban in na abu safinɛ dira k'u tiɲɛnikɛnɔ k'a fanga ka bon kosɛbɛ jatigɛwale kɛbaa ninnu abu safinɛ dira dɔw ne drone ninnu y'u susu abu safinɛ dira ne pankuru ye susuli kɛ ko a bɛ maaninfin sisi k'i da di k'i kɛ saribɔn ye isimilayi o de don Patrick b'a ka fɔ la a kɔni y'a jira k'a fɔ ko min ye duwakun tɛmɛnen abu ko jatigɛwale kɛbaa minnu n'u tun bɛ Endelmanikaw fɛ yen k'u tɛ nin langalen koyi wa a bɛ da tariku la maa 100 ani kɔ abu safinɛ dira ani moto caman den k'a bɛɛ lajɛlen jeni hali maaninfin su dalen ani moto t'u dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na armée malienne abu safinɛ dira k'u ye nin baara k'u kɛ nafani filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ nouvelle horizon ale kɔnɔ Patrick b'a tɔgɔ de Mamane Touré i bonya o b'a la Mamane Touré bɛɛ kɛra k'a fɔ Mamane Touré an b'a
b'a fɔ ka wali ɲuman beti k'a dɔn k'a fɔ soir de Bamako mɛ a ta Bamako la talikɛ k'a dɔn k'a fɔ beti bamananw b'a fɔ ko min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ su la ale kɔni a tɛ a ɲɛko dɔn ayi nka a bɔra ka min don a kɔ yan a b'o dɔn k'a dɔn k'a fɔ a bɛ o dɔn min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ dankɔrɔba in na ni o ye Sumeni Bube Mayiga i k'a dɔn k'a fɔ Sumeni Bube Mayiga i k'a dɔn k'a fɔ SBM i k'a dɔn k'a fɔ ale fatulen kɔrɔ kɔfɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko nin ye a san kelen ye min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ a furumuso la i k'a dɔn k'a fɔ ko ale kɔni a bɔra a ka daden kɔnɔ wa i k'a dɔn k'a fɔ ko a ye bataki belebele dɔ ɲɛgɛn bataki min kɔnɔna na n'an da bɛna don a kɔrɔfɔw la i k'a dɔn k'a fɔ k'a kumabaw k'a ta k'a ɲɛfɔ min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ Umaru Angoyiba soir de Bamako kɔnɔ ale kɔni a ye nin sɛbɛnni kɛ koyi a ko i k'a dɔn k'a fɔ nin waati laban in na kɛrɛnkɛrɛnyana k'a dɔn k'a fɔ nin tile fila laban in na min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ Sumeni Bube Mayiga ale ka i k'a dɔn k'a fɔ fatulu ko ka taa se k'a dɔn k'a fɔ a ka kasola don ma k'a kɛ mɛ kɔrɔfɔ ye kɔrɔfɔ min ni a ji a sɛbɛ janya mɛ sabula i k'a dɔn k'a fɔ a kumaw sɛbɛ caya mɛ nin waati laban in na Sumeni Bube Mayiga kuma i k'a dɔn k'a fɔ a furumuso min bɛ yen ni o tɔgɔ ko Gogo Dɛmɔ Gindo i k'a dɔn k'a fɔ Gogo Dɛmɔ Gindo i k'a dɔn k'a fɔ ale kɔni a b'a fɛ ka bɔ a ka daden kɔnɔ sabula i k'a dɔn k'a fɔ a ye i k'a dɔn k'a fɔ kɔrɔfɔ dɔ sarala kɔrɔfɔ min kɔnɔna na i k'a dɔn k'a fɔ ni a ye o kɛ bataki ye bataki min kɔnɔna na i k'a dɔn k'a fɔ a kɛ bɛ ka jalaki ta ka maaw sɛgɛrɛ maa minnu bɛ i k'a dɔn k'a fɔ ni u bɛ Cour suprême baaraw la nin waatiw la i k'a dɔn k'a fɔ a kɛ bɛ ka jalaki belebele ta ka u sɛgɛrɛ parce que ni o ye Umaru Angoyiba ye Umaru Angoyiba a ko i k'a dɔn k'a fɔ Sumeni Bube Mayiga a fatulen k'a dɔn k'a fɔ nin ye n'i y'a ta k'a lajɛ nin ye a san kelen ye sabula i k'a dɔn k'a fɔ Sumeni Bube Mayiga a ko i k'a dɔn k'a fɔ san 2021 na min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ mars kalo ale tile 21 na Sumeni Bube Mayiga i k'a dɔn k'a fɔ ko a tun bɛ kaso la wa i k'a dɔn k'a fɔ kasolabila in taara laban fɛn min na o k'a dɔn k'a fɔ ko o de ye fatulen min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ a furumuso in na i k'a dɔn k'a fɔ ale kɔni a ye bataki kɛ ka kɛ n'i k'a dɔn k'a fɔ a ka san kelen fatuli ye bataki in kɔnɔna na min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ Sumeni Bube furumuso la a ko i k'a dɔn k'a fɔ jour pour jour i k'a dɔn k'a fɔ Sumeni Bube Mayiga i fatulen filɛ nin ye a san kelen dafalen i k'a dɔn k'a fɔ i fatura ka i jɛɲɔgɔnw min bɛ talikɛ i k'a dɔn k'a fɔ famille la n'o ye denbaya ye terilakaw ka taa se i k'a dɔn k'a fɔ masaw ma ani k'a dɔn k'a fɔ camarade lutu n'o bɛ talikɛ i k'a dɔn k'a fɔ i politiki ɲɔgɔnw la n'u kɔni k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen hamina i la koyi min bɛ talikɛ i k'a dɔn k'a fɔ Sumeni Bube Mayiga la i minɛna k'i don kaso la i k'a dɔn k'a fɔ kasola don min i k'a dɔn k'a fɔ ni o taara laban fatuli la i k'a dɔn k'a fɔ Sumeni Bube Mayiga a furumuso kɔni a ye nin kɔrɔfɔ ninnu sarada bingani kɔni ko o taara k'i sɛgɛrɛ bingani min kɔnɔna na i k'a dɔn k'a fɔ kɔrɔfɔ taara k'i sɛgɛrɛ min bɛ talikɛ i k'a dɔn k'a fɔ avion présidentiel la n'o bɛ talikɛ i k'a dɔn k'a fɔ jamanikuntigi o ka avion ko kuma min ni o fɔra ka taa se i k'a dɔn k'a fɔ surasiw ka i k'a dɔn k'a fɔ minɛnko ma Sumeni Bube Mayiga i k'a dɔn k'a fɔ jalaki fu taara ka i sɛgɛrɛ ka t'i dɔ kaso la wa ka tɛmɛ nin kɔrɔ kɔfɛ a ka ja Sumeni Bube Mayiga e ko furumuso kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ Sumeni Bube Mayiga ko wa ko u y'a fa an ka taa Sumeni Bube Mayiga min bɛ talikɛ i k'a dɔn k'a fɔ furumuso in na hali bi a ka bataki a kɔnɔna na a ko i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi i k'a dɔn k'a fɔ maa minnu ni u kɛra Sumeni Bube Mayiga a sata ye i k'a dɔn k'a fɔ ko olu na wuli ka jɔ k'a sɛbɛ boloda sabula i k'a dɔn k'a fɔ nin ko in u tɛna a to nin tɔgɔ in na Sumeni Bube Mayiga min bɛ talikɛ i k'a dɔn k'a fɔ a furumuso in na a ye kɔrɔfɔ caman fɔ a ko i k'a dɔn k'a fɔ Sumeni Bube Mayiga ale kɔni i k'a dɔn k'a fɔ a ye don in kɔnɔ don min bɛ talikɛ i k'a dɔn k'a fɔ kabi waati min na a minɛna k'a bila kaso la a y'a ɲini tɔgɔ bɛɛ lajɛlen na i k'a dɔn k'a fɔ kiri ka tigɛ koyi sabula i k'a dɔn k'a fɔ ale ye maa ye min n'i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ wele ko dignité n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ honneur ye h'a ka jɛ i k'a dɔn k'a fɔ ale ka tabiya a ka danbe a t'a fɛ k'a jasi sabula i k'a dɔn k'a fɔ den minnu ni mɔden minnu bɛna to ale kɔ i k'a dɔn k'a fɔ twajugu ka ta ka da i k'a dɔn k'a fɔ ale la olu nɔfɛ k'o ye fɛn ye min ni a tɛ bɛn kuma i k'a dɔn k'a fɔ Sumeni Bube Mayiga a ko i k'a dɔn k'a fɔ ale kɔni b'a ɲini tɔgɔ bɛɛ lajɛlen na i k'a dɔn k'a fɔ a furumuso a ko i k'a dɔn k'a fɔ a ko Sumeni Bube Mayiga waati min na a bɛ kaso la a y'a ɲini tɔgɔ bɛɛ lajɛlen na i k'a dɔn k'a fɔ nin kiiri in ka tigɛ sabu nin kiiri in ka tigɛ sabula i k'a dɔn k'a fɔ ale bɛ se ka jɛya cogo min na wa i k'a dɔn k'a fɔ ko Sumeni Bube Mayiga a furumuso ka kumaw la a ko i k'a dɔn k'a fɔ Sumeni Bube Mayiga ko i k'a dɔn k'a fɔ ko tigɛ kun bɛ kɛ a kan koyi wa tigɛ kɛ kun bɛ a kan k'a fɔ ko Bube Mayiga ni kiiri in digɛra i k'a dɔn k'a fɔ Bube Mayiga ko a kun bɛ jɛya min bɛ talikɛ i k'a dɔn k'a fɔ Gogo Dɛmɔ Gindo la i k'a dɔn k'a fɔ a ko i k'a dɔn k'a fɔ a ye foli ta ka maaw sɛgɛrɛ maa min ni o dɔ i k'a dɔn k'a fɔ Cheikh Mohamed Cherifu Kone Cheikh Mohamed Cherifu Kone i y'a dɔn k'a fɔ ale kɔni kun ye avocat général ye Cour suprême
mun na tɛmɛnin kɔrɔ kɔfɛ ka bɔ yen min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ Sumeli Bube Mayiga a furumuso in na i k'a dɔn k'a fɔ a kɛlen kɔrɔ kɔfɛ ka foli ta ka Sheikh Mohamed Sherifu Kone k'ale sɛgɛrɛ a ye foli ta tuguni k'a dɔn k'a fɔ ka maa sɛgɛrɛ min ni o tɔgɔ ko Arachi Baji i k'a dɔn k'a fɔ nin don tɛmɛnenw na hali a ma mɛn ale kɔni k'a dɔn k'a fɔ a fana minɛ na ka bila kaso la k'a sababu kɛ nin Sumeli Bube ko in ye Sumeli Bube Mayiga min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ Arachi Baji la ale fana a bɛ kaso la i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na i k'a dɔn k'a fɔ k'a sababu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ Sumeli Bube ko in wa i k'a dɔn k'a fɔ furumuso a ye nin kɔrɔfɔ ninnu bɛɛ lajɛlen sarada ka jalaki ta i k'a dɔn k'a fɔ ka maaw sɛgɛrɛ maa minnu bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ ni olu bɛ Cour suprême na a ka jan maa minnu bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ Cour suprême kɔnɔ avocat dɔw de bɛ yen magistrat dɔw de bɛ yen minnu n'i k'a dɔn k'a fɔ olu sɔnna ka i k'a dɔn k'a fɔ ka u siw k'o baama yɛlɛma san 40 tɛmɛnen kɔrɔ kɔfɛ Cour suprême baara la ka sababu i k'a dɔn k'a fɔ k'o diyagoya ɲini k'o fara u siw kan i b'a kɔrɔfɔ kɔnɔ an ka taa san 7 min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ k'o ta k'o fara min bɛ tali kɛ u siw kan walasa i k'a dɔn k'a fɔ olu bɛ se ka Cour suprême baaraw k'a kɛ cogo min na i k'a dɔn k'a fɔ ko nin ye fɛn min ni a tɛ bɛn jamana kɔnɔ sabula i k'a dɔn k'a fɔ o maa minnu filɛ kɛ o baaraw kɛ ko i k'a dɔn k'a fɔ olu de bɛ ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ k'a ka jan i k'a dɔn k'a fɔ jamana a justice k'a minɛ k'a bila i k'a dɔn k'a fɔ maa damadɔ olu ka bolo kɔnɔ n'o bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ i n'a fɔ a sɛbɛnnen bɛ cogo min na caman jɔrɔ fanga olu ka bolo kɔnɔ k'o ye waleya ye i k'a dɔn k'a fɔ ko a tɛ bɛn koyi i n'a fɔ a sɛbɛnnen bɛ cogo min na bete n'o bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Umaru Angoyiba a ka sɛbɛnniw la a y'a yira k'a fɔ ko furumuso in k'a dɔn k'a fɔ a ye kɔrɔfɔ caman fɔ a ko i k'a dɔn k'a fɔ a mana mɛn o mɛn i k'a dɔn k'a fɔ ko don nataw la i k'a dɔn k'a fɔ ko Sumeli Bube Mayiga ko i k'a dɔn k'a fɔ ko a bɛna jɛya sabula i k'a dɔn k'a fɔ maa o maa bɛ yen ani i k'a dɔn k'a fɔ maa jugu minnu bɛ yen ni olu farala ɲɔgɔn kan sabula i k'a dɔn k'a fɔ Sumeli Bube Mayiga a bɛ se ka fa cogo min na k'olu kɔni i k'a dɔn k'a fɔ olu na wuli ka jɔ kɛ sabula i k'a dɔn k'a fɔ complice n'o bɛ tali kɛ janfanjiw la i k'a dɔn k'a fɔ minnu ye o baaraw kɛ k'u na wuli ka jɔ kɛ hakaja ka dama kasi kɛ min bɛ se ka to i k'a dɔn k'a fɔ justice ni o bɛ tali kɛ kiri la a baaraw bɛ se ka sabati cogo min na ka taa i k'a dɔn k'a fɔ olu kanu na Asiri filɛ an ye min mɔ i k'a dɔn k'a fɔ soir de Bamakɔ kɔnɔ Umaru Angoyiba ale ka sɛbɛn Abu Nouvelle Horizon ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni a ye Patrick b'a tɔgɔ de Seydou Konate Abu a bɛɛ na ta mun ye kami ɲɛgɛn b'a kɔ kan buna adamaden ɲɛgɛn kɔni o b'o o kɔnɔ i bɔlen filɛ k'i da don babu min na dɔ fara dɔ kan a b'a bugu wa a b'a sɛbɛkɔrɔ caya Patrick b'a y'a yira k'a fɔ ko mun ye Sumeli Bube Mayiga SBM Abu Safinɛ jira ko mun ye marsikalo tile 21 n'o tun ye kunu ye Abu ko nin tun ye Sumeli Bube Mayiga a ka san 1 faatuli ni tun ye o san 1 o selen o de kumu kɔnɔ la i bɛna ye k'a fɔ ko wulikajɔ bilala sen kan Abu taasi bila bɛ se ka kɛ ka ɲɛsin mun ye Sumeli Bube Mayiga ma cogo min na o de kumu kɔnɔ la a ka jɛrɛjɛkulu min bɛ yen n'o bɛ Asma CFP ko fɔ Alliance pour la solidarité au Mali convergence des forces politiques patriotiques Abu Safinɛ jira olu ye wulikajɔ k'o kɛ ka taasi bila kɛ ka ɲɛsin mun ye Sumeli Bube Mayiga ma a ko kɛnɛ in kan mun ye Isa Kawujimu ye Abu Safinɛ jira taasi bila kɛnɛ kan Isa Kawujimu de bɔlen filɛ ka na maaw ka kɛnɛ kɔni k'a yɛlɛma Abu Safinɛ jira k'a kɛ politiki kɛlɛyɔrɔ ye k'a kɛ politiki kumayɔrɔ ye maaw bɛ mun ye sangako la Abu Safinɛ jira o waati Isa Kawujimu ale bɛ politiki kɛlɛ ayiwa an ka taa i yɛrɛ ka fɔ an ka taa mun ye Seydou Konate a y'a yira k'a fɔ ko dugu jɛko 20 Abu Safinɛ jira i bɛna ye k'a fɔ ko anw ka politikima caman bɛ yen Abu Safinɛ jira u dɔnsen ko a ka ca u yɛlɛma bolo ko a ka ca Abu Safinɛ jira politiki kɛlɛ dɔw bɛ taa kɛ kɛnɛ national bɛɛ lajɛlen o kan i n'a fɔ Isa Kawujimu a ye baara minnu k'o boloda kunu Abu Safinɛ jira ko nin ye fɛn mun n'a ye maaninfinw k'u kamana gan kosɛbɛ Isa Kawujimu waati mun na Abu Safinɛ jira Sumeli Bube Mayiga taasi bila bɛ ka kɛ ka ɲɛsin ale ma Sumeli Isa Kawujimu Abu Safinɛ jira kɛnɛ in kan ko a y'a kɛ politiki kɛlɛyɔrɔ ye kɛnɛ in kan a y'a kɛ politiki kuma ye Patrick b'a ka fɔ la a ko mun ye marsikalo tile 21 san 2022 Abu kana bila marsikalo tile 21 san 2023 Sumeli Bube Mayiga dangɔrɔba in tari da ko a bɛ san 1 bɔ Abu Safinɛ jira jɛrɛjɛkulu min bɛ yen n'o ba a ka parti ko fɔ Sumeli Bube Mayiga n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ a ye premier ministre ya kɛ an ka jamana o kɔnɔ la Abu Safinɛ jira o ma dogo maa la o de kumu kɔnɔ la mun ye a balimaw a teriw a jɛɲɛw Abu Safinɛ jira bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka dugawu kɛ ka ɲɛsin Sumeli Bube Mayiga ma i n'a fɔ u tun bɛ belebele wele cogo min na ko le tigre de Badalabugu Abu Safinɛ jira Badalabugu Jaramangana o tun ye Sumeli Bube Mayiga ye Patrick b'a ka fɔ la nka Abu Safinɛ jira a y'a yira k'a fɔ ko mun ye maaw takun kɔni ko o ti kelen ye o sababu kɛ ninnu ye nin baara in k'o kɛ Abu Safinɛ jira ko mun ye Sumeli Bube Mayiga kaburu yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na o t'a
taru ɲɛdaw kan ka ziyara baaraw k'o boloda ka dugawu caman k'o kɛ Abu Safinɛ Jara kɛnɛ in kan fɛn kɛra fɛn mun n'a bɛ maanifin k'i kamana gangoyi a ko waati mun na mun ye kunnafonidilaw gɛrɛla Isa Kawu Jimu na Abu Safinɛ Jara ni k'a ɲininka Abu Safinɛ Jara k'a fɔ ko min ye Isa Kawu Jimu dugawuden ɲuman de b'i bolo ka ɲɛsin mun ye Sumeli Boye Mayiga a taali kuma hali u kan'a kɛ bɛɛ ni hakilina don k'i bɛ se ka dugawuden ɲuman de kɛ Sumala bɛɛ bɛ ka denbaya ma Sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye Isa Kawu Jimu Abu Safinɛ Jara belebele in ye kɔrɔfɔ a y'a ta ten tari a ye ko bɛɛ lajɛlen bilisibasa ɲami k'a don ɲɔgɔn na ka kumaw bɛɛ lajɛlen k'o don ɲɔgɔn na Abu Safinɛ Jara Isa Kawu Jimu a y'a ta k'a fɔ ko mun ye politikimaw an ka fara ɲɔgɔn kan de politikimaw an ka fara ɲɔgɔn kan mun ye fanga mun n'o bɛ sen na nin waati na n'o bɛ filantila fanga o kɔfɔ an ka fara ɲɔgɔn kan n'o tɛ k'u bɛ fɛ k'u kama k'a don fanga kɔrɔ u tɛ fɛ k'a bila cogo si mun ye Isa Kawu Jimu k'a ka taasibila kɛ Abu Safinɛ Jara a ye kɔrɔfɔ mun fɔ o filɛ dɛ a y'a jira k'a fɔ ko maa minnu n'olu bɛ jamana in kɔnɔ an bɛ don min na ko bi k'u bɛ fɛ ka jamana in k'a mara ni dictature de ye Abu Safinɛ Jara ko mun ye Sumeli Boye Mayiga k'i da tɛ se ka maga o tɔgɔ la ko mun ye vie chère k'a fɔ ko dabalofɛnw sɔngɔ gɛlɛyara k'i da tɛ se ka maga o fɛn na ko n'i ma taa kaso la Abu Safinɛ Jara mun ye Isa Kawu Jimu a ko mun ye jamana marabagaw k'u k'a dɔn k'a fɔ ko mun ye politikimaw tɛ jamana jugu ye dɛ ko jamana jugu ko tɛ dɔwɛrɛ ye o ye lakanabaliya baarakɛbaliya ani dabalofɛnw sɔngɔ yɛlɛli ko de ye mun ye jamana o jugu ye ko n'o tɛ ko politikimaw kɔni ko o tɛ jamana jugu ye Abu Safinɛ Jara kɛnɛ in kan u bɛ taasibila kɛnɛ de kan dɛ Isa Kawu Jimu ko a bɛ wele bila mun ye mouvement démocratique bɛɛ lajɛlen ma k'u ka fara ɲɔgɔn kan ko kalata mun n'o bɛna kɛ ko sabu kɛ CEDEAO ye waati mun di k'u ka fara ɲɔgɔn kan waati walasa o waati o bɛ se ka labato cogo mun na Isa Kawu Jimu a ye nin kɔrɔfɔ k'o sɛlɛ Isa Kawu Jimu a b'u kɛnɛ in kan Isa Kawu Jimu hali bi a kumara dɛ ale kɔni y'a kɛ politikɛla ye a y'a jira k'a fɔ ko an bɛ don min na ko bi an ka jamana in kɔnɔ lɛ ko mun ye olu de ye politikimaw ye wa Abu Safinɛ Jara olu de kan ka jamana k'o mara maa minnu bɛ n'olu ye samarabatigiw ye n'o bɛ sɔrɔsilakaw ko fɔ Abu Safinɛ Jara k'olu kan ka jamana kɔnɔdenw de k'u lakisi a n'an bolofɛnw k'olu ka kalata k'a labɛn telera k'u ka taa caserne kɔnɔ a bɛɛ kɛ su saba an ka taa i kɔndilensi kɛnɛ kan ayiwa politique ala a kɛra politique kɛnɛ ye a kɛra conférence de presse ye Isa Kawu Jimu a kɛra o kɛnɛ ye Sɛbɛnnikɛla ko Abu Safinɛ Jara ko mun ye suba bɛ ɲinɛ nka a ye mun den ta o ɲinɛ man di ko sabu kɛ mun ye Isa Kawu Jimu ni hakili b'a la waati tɛmɛnenw na ale de dunu ni balaw bɛɛ lajɛlen ta jamana in kɔnɔ k'a fɔ ko mun ye transition kuntala ko a bɛ taa di kalata ko kuma yɛrɛ ko da ko a tɛ se ka mago la cogo si la ko ni jamana yɛrɛ ko ni lakana ko n'o man na ko kalata yɛrɛ kɔni ko o kuma tɛ Abu Safinɛ Jara hakililajigin dɔ ni hakili b'a la waati chronogramme fɔlɔ mun o bɔra k'a jira k'a fɔ ko mun ye kalataw bɛna kɛ jamana in kɔnɔ nin waati na a doni nga mun ye Badawu ale kun bɛ fanga la premier ministre Ba Mokutaru Wana Abu Safinɛ Jara mun ye Isa Kawu Jimu a kana ɲinɛ koyi a ye kɔrɔfɔ mun k'o sɛlɛ o doni nga maliden caman kɔni ko o hakili bɔ o la Abu Safinɛ Jara Isa Kawu Jimu ko a ye virage yɛrɛ kɛ a 200 degrés 200%. ale kɔni teliyara yɛrɛ de ale kɔni a teliyara k'i se bɔ a la ka tila ka ala an ka taa politikimaw wa u bɛ taa ni koyi Fatirikɛ b'a ka fɔ la Abu Safinɛ Jara ko nin bɛɛ lajɛlen ye dalu ye dalu minnu n'o bɛ kɛ sababu ye maliden kɔni banna bɛɛ politikimaa yɛrɛ ye tayi maliden banna bɛɛ politikimaa yɛrɛ ye o sabu kɛ mun ye hɔrɔnya Abu Safinɛ Jara danbe o ka dɔgɔ ko in kɔnɔna la kosɛbɛ a bɛɛ lajɛlen ta ye wama ni yɛrɛkun fɔlɔ Abu Safinɛ Jara ko o misali jɔnjɔn ye Isa Kawu Jimu ye a ko ni hakili b'a la mun ye Isa Kawu Jimu nin y'a fɔ ye ni demandeur ni preneur Abu Safinɛ Jara o Isa Kawu Jimu ale tilala k'a minɛ wa a y'a demandé je ne suis pas ni preneur ni demandeur yakili bɛ kuma in na hakili b'a la o kɛra yan o kɛra o kɛra yan o kɛra est ce que a bɛ san a tɛ tɛmɛ san kelen ka tɛmɛ ɲɛnɛmakɛ kɔ dɛ n'ale ɲɛnɛmɛ a ma ɲɛnɛ dɛ Sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye Boye Mayiga mun n'o yɛrɛ bɛ kɔfɔla tan Abu ala ka hinɛ Boye la ko mun ye Isa Kawu Jimu ko diɲɛ tɔgɔ jumɛn de bɛ ko a ma mun fɔ Boye ma ale de y'a fɔ Boye ma ni hakili b'a la ko Ibridi ayi est-ce que a ka saya mun ye a y'o bɛɛ tɔgɔ da Boye la Ibridi o tɛ ɲuman ba ye dɛ o tɛ ɲuman ye dɛ an ka taa bɛɛ an ka taa an kana dɔw kɔmandi kɔ n'i y'a dɔw
ayi bube ko ma ku ibridi o de kɛra o SBM de ko te ibridi ale de ko tiguma Patrick Baka fola ako waati yɛrɛ ma jan koyi Abu Safinɛ Jara ni akili bala wuli ka jɔ ba mun kɛra jamana kɔnɔ février kalo tile 10 san 2019 o Isa Kawu Jim Abu Safinɛ Jara olu de wuli ka jɔ k'o kɛ o ye Sunbelu Bube Mayiga tɔgɔ fiɲɛ foyi tɛ o ma mun da Bube kan awɔ Sabanikɛla ko Abu Safinɛ Jara ale ni akili bala ka Bube k'a sɛbɛkɔrɔ lebu million 50 ka t'o filmer ka yira k'a fɔ ko Bube taara o di Abu Safinɛ Jara ko Isa Kawu Jim a ci bɛ nin bɛɛ la Sabanikɛla ko a ko mun ye Isa Kawu Jim kɔni taara maaw ka kɛnɛ kɔni ka taa yɛlɛma k'a kɛ politique kɛlɛ ye an bɛ taasi bila kɛnɛ kan Abu Safinɛ Jara transition ko kuma jumɛn bɛ yen dugawu kɛ dɔrɔn surasiw k'a bila surasiw k'a ta jɔ ye ɲininko la Ala ka jigiyɔrɔ ɲa Ala ka mɛlɛkɛ ɲuman sigi a kunna duwawu banna koyi ma ɲɛ b'a la sisan condoléance duwawu bannen filɛ ne yɛrɛ ye mun faamu cɛ ka ko la Asimu an b'a Asimu de deli a ka sabali wa dɔɔni ko gɛlɛyalen don k'a bɔ ko bolo kasi suma dɔɔni dɛ c'est chaud fɛn tɛ bolo la o fɛn tɛ yen tɔɔrɔlen don dɔɔni I bana Isa Kawu Jim yɛrɛ kan ninnu to k'u ta fɛngɛ ka tɛmɛ Isa ko dɔɔni d'u bolo u k'a kɛ wayi o fana ça c'est vrai parce que ni ɲɔgɔnna dɔw kun bɛ yen est-ce que olu da ma de sa mais n'an tora de la an tɛ lafiya fɛnɛ o dɔw u ka to yen ka kulekan bɔ f'u bɛ ko ka dɔɔni dɔ mɔɔw da la cɛ fɔ nin ko ninnu de ka dabila ayi o banna o dɔɔni dɔ in de kan ka dabila Asimu y'o ban pewu n'i y'o bannen pewu n'i da fana ye fɔlɔkɔ bi tigɛ awɔ i mara yɔrɔ i kan ka mara yɔrɔ min e bɛ taa ye dɛ Abu n'i y'o bannen de o Abu kunnafoni filɛ nin ye an y'a bɔ nouvelle horizon kɔnɔ Seydou Konate i bonya o b'a la Seydou Konate kɛra k'a fɔ BT an b'a fo BT kɛra k'a fɔ bamananw b'o de fɔ ko kolo tɛ nɛn nɔ kuma dɔw la ni a ti yɛlɛma ne de fana i k'a dɔn k'a fɔ DS ni o ye Dawuda Sangare ale ka sɛbɛnniw i k'a dɔn k'a fɔ ko le haut conseil des collectivités i k'a dɔn k'a fɔ ka kɛ ni nouvelle constitution i k'a dɔn k'a fɔ min ni jamanakuntigi n'o ye Assimi Goïta ye i k'a dɔn k'a fɔ ale kɔni a ye a valider wa i k'a dɔn k'a fɔ Assimi Goïta a y'a yira k'a fɔ k'i k'a dɔn k'a fɔ nouvelle constitution min ni a baara kɛlen filɛ nin ye i k'a dɔn k'a fɔ ko baara cɛɲumanba o sababu la i k'a dɔn k'a fɔ le haut conseil des collectivités olu ka ɲɛma i k'a dɔn k'a fɔ ni o ye Mamadou Setigi Jakite ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ k'i k'a dɔn k'a fɔ jamanakuntigi ale kɛlen filɛ ka kɔrɔfɔ min k'a fɔ nin ye i k'a dɔn k'a fɔ nouvelle constitution ko wa i k'a dɔn k'a fɔ olu bɛna nin document in k'a ta koyi ka yala n'a ye jamana in fa bɛɛ lajɛlen fɛ a ka ja kɔrɔfɔ minnu bɛ a kɔnɔ k'a ɲɛfɔ jamana kɔnɔdenw ye walasa i k'a dɔn k'a fɔ faamuyali bɛ se ka sɔrɔ a kow kan cogo min na o conseil des collectivités i k'a dɔn k'a fɔ ko n'i ye nin cakɛda in ta k'a lajɛ a jɔyɔrɔ ka bon anw ka jamana in kɔnɔ kosɛbɛ sabula i k'a dɔn k'a fɔ décentralisation ni o ye mara cɛman bɔ i k'a dɔn k'a fɔ olu ka institution ɲɛmaaba min bɛ Bamakɔ yan wa i k'a dɔn k'a fɔ o mara yɔrɔ belebele don wa ɲɛmaa tɛ maa wɛrɛ koyi ni honorable Mamadou Setigi Jakite honorable Mamadou Setigi Jakite k'a dɔn k'a fɔ ale kɔni ani kunnafonidilaw u ye ɲɔgɔn ye kɛ kunun ɲɔgɔn ye sɛbɛn k'a dɔn k'a fɔ Mamadou Setigi Jakite a y'a yira k'a fɔ k'i k'a dɔn k'a fɔ projet de constitution min ni a baaraw kɛlen filɛ nin ye a ka jan i k'a dɔn k'a fɔ cɛ dɔ hali ni a y'a sɔrɔ k'a fɔ maa dɔw wulilen bɛ i k'a dɔn k'a fɔ k'a kɔrɔfɔ dɔw bila i k'a dɔn k'a fɔ ngɔri lɔ n'a ta o ta i k'a dɔn k'a fɔ olu bɛna baara min kɛ nin ko in kɔnɔ o ti dɔwɛrɛ dɛ o ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko jamanakuntigi Assimi Goïta i k'a dɔn k'a fɔ a ye maaw bila baara la baara min k'a dɔn k'a fɔ ni baara cɛɲumanba wa nin baara in k'a dɔn k'a fɔ olu bɛna ta k'a yakubaya nin baara kɛlen min filɛ nin ye ni o bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ nouvelle constitution ko la i bɛna ta k'a yakubaya i bɛna ta k'a don jamana k'a fa bɛɛ lajɛlen labɔ wa i k'a dɔn k'a fɔ ka ɲɛfɔliw kɛ jamana kɔnɔdenw ye a ka jan i k'a dɔn k'a fɔ faamuyali a bɛ se ka sɔrɔ a kan cogo min na walasa i k'a dɔn k'a fɔ élection min ni o bɛ wele ko référendum o baaraw bɛ se ka boloda cogo min na Mamadou Setigi Jakite a ye nin kɔrɔfɔ in a ye a sarada kunnafonidilaw ye Dawuda Sangare a ko i k'a dɔn k'a fɔ ko n'i y'a ta k'a lajɛ anw ka jamana an bɛ waati min na komi bi i k'a dɔn k'a fɔ ko gɛlɛya belebele a tun bɛ jamana in kɔnɔ k'a sababu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ constitution ko ye sabula i k'a dɔn k'a fɔ constitution min ni o tun bɛ anw bolo waati tɛmɛnenw na i b'a ye k'a fɔ ko gɛlɛya caman de tun bɛ a kɔnɔ o kuma i k'a dɔn k'a fɔ nin waati laban in na sigi laban minnu ni olu kɛra n'o kɛra sababu ye i k'a dɔn k'a fɔ ka taa constitution kura k'a bila sen kan jamanakuntigi kɔni k'a dɔ k'a fɔ maaw talen kɔrɔ kɔfɛ ka baara in k'a kɛ baara in kɛra hukumu min kɔnɔ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ kabi baara in a bɛ daminɛ don min na ka se fɔ sisan ma min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ kusi bɛɛ lajɛlen y'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ o kuma maa bɛ se k'a fɔ
ko nin ye baara ye baara min ni a cɛ ka ɲi kosɛbɛ Asimi Goïta ni o ye i k'a dɔn k'a fɔ jamanikuntigi ye nin waati in na ale kɔni k'a dɔn k'a fɔ a ye projet a ye a valider o y'a jira k'a fɔ ko Asimi Goïta a y'a jira k'a fɔ ko baara in ko a ɲɛna koyi wa i k'a dɔn k'a fɔ ko baara in ko baara bɛ se ka kɛ n'i k'a dɔn k'a fɔ nin constitution kura in ye hali ni a y'a sɔrɔ k'a fɔ jamanakɔnɔden dɔw bɛ ben nin waati laban in na i k'a dɔn k'a fɔ olu kɛn bɛ ka muruti fari k'o ta i k'a dɔn k'a fɔ dɔw kɛn bɛ ka muruti fari ta koyi dɔw kɛn bɛ ka lagosi yɛrɛ ta k'a dɔn k'a fɔ ka baara in k'a sɛgɛrɛ o n'a ta o ta min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ nin haut conseil in na n'o bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ haut conseil des collectivités la ninnu kɔni ko olu nisɔndiyalen bɛ kosɛbɛ nin baara in na sabula i k'a dɔn k'a fɔ olu na fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ k'a ka jɛ k'a dɔn k'a fɔ n'i ye haut conseil ta k'a lajɛ olu bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ marayɔrɔmisɛnninw na k'a ka jɛ k'a dɔn k'a fɔ mairies ka taa se k'a dɔn k'a fɔ conseil des cercles ani conseil régional la wa ninnu na k'a dɔn k'a fɔ gafe in k'a ta k'a saalo min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ jamana in bɛɛ lajɛlen k'a larawa ni gafe in ye ka ɲɛfɔliw ta ka jamana kɔnɔdenw k'olu sɛgɛrɛ sabula i k'a dɔn k'a fɔ ko n'i y'a mɛn refondation a tɛ se ka taa fiyewu tant que ni constitution ni a baara tun ma kɛ kuma i k'a dɔn k'a fɔ loi fondamentale don n'o bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ jamana in k'a dɔn k'a fɔ a jɔsen belebele dɔ o ye constitution ye kuma i k'a dɔn k'a fɔ ni constitution ni a ma dilan ka ɲa i k'a dɔn k'a fɔ ko don nataw la maa ka sigi ni a ye k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ se ka don a kɔnɔ o tɛ siga t'a la dɛ Wulibali don Wulibali don ayiwa an ka taa haut conseil des collectivités a ɲɛmaa i k'a dɔn k'a fɔ ni o ye Mahamadu Sɛtigi Jakite ye a ko i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi sisan nin ye baara min ni a bɛna kɛ sababu ye don nataw la i k'a dɔn k'a fɔ jamana in a bɛ se ka jɔ koyi sabula i k'a dɔn k'a fɔ baara cɛɲumanba a kɛlen filɛ nin ye jamana kɔnɔdenw fɛ wa i k'a dɔn k'a fɔ haut conseil yɛrɛ ma to kɔ baara in si kelen nɔ sabula i k'a dɔn k'a fɔ kabi waati min na min n'i k'a dɔn k'a fɔ o ye assise nationale ye i k'a dɔn k'a fɔ haut conseil a ye a ko participer haut conseil i k'a dɔn k'a fɔ a sen donna a kɔnɔ wa i k'a dɔn k'a fɔ projet de loi a bɛ labaara waati min na haut conseil sen donna baara in kɔnɔ fo ka taa se i k'a dɔn k'a fɔ finalisation ma n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko nin baara cɛɲumanba in ko o kɛra o kuma i k'a dɔn k'a fɔ olu ta ti dɔwɛrɛ jamana ko la dɛ o de i k'a dɔn k'a fɔ ka baara in k'a ta k'a yakubaya o de i k'a dɔn k'a fɔ baara min ni a kɛlen filɛ nin ye n'o bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ document in na k'a ta k'a yakubaya k'a ta k'a yɛrɛkɛ jamana fa bɛɛ lajɛlen fɛ o ti dan o ma koyi min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ jamana dugumisɛnnin fara dugu kumaba kan k'u bɛna bɛɛ lajɛlen larawe laraweli in kɔnɔna na i k'a dɔn k'a fɔ ɲɛfɔliw bɛna ta ka jamana kɔnɔdenw sɛgɛrɛ walasa i k'a dɔn k'a fɔ maa bɛɛ lajɛlen ka sɔn i k'a dɔn k'a fɔ constitution ko in ma k'a ka jan i k'a dɔn k'a fɔ référendum baara mun ni olu bɛ sen na o baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na i k'a dɔn k'a fɔ k'a ma sɔrɔ maaw u kunnafoni bɛ yen Patiri filɛ an ye min fɔ l'indépendant kɔnɔ Dawuda Sangare ale ka sɛbɛn l'indépendant Dawuda Sangare an bɛ foli k'o lase a ma Abu ne bɛ n bolo n b'a kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn minnu k'a ma ko nouvelle horizon Patiri kɛ b'a tɔgɔ de Demba Konte Abu n y'o de f'i ɲɛna n ko k'a ta ka min nin ye o bantɔ ye pewu i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye kalo ɲini baaraw kɔni ko o sigira sen kan dugu mun bɛ n'an k'a ma ko Arabie Saoudite Abu ani ka taa fara mun ye Kuwait kan Qatar ani Bahrain Abu ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni y'a jira k'a fɔ ko olu ka sunkalo ko a bɛ daminɛ alamisa o tɛ sini ye wa sini kɛ an n'a tɔ yɛrɛ dama alamisa nata wa sini bɛna sini don mɛ i hakili tiɲɛnen don wa den o kana n'a k'i bɛna alamisa bɔ dɔgɔkun kɔnɔ dɛ bi ɲini ka bali mɔgɔ la dɔɔnin koyi kana alamisa bɔ dɔgɔkun kɔnɔ dɛ sunkalo ko in a ma bali a ma fɛn dɔɔnin a koronna dɛ a koronna tabira komi ale ye fɛn min di reporter sinon o kun ka vraiment n'o tɛ nin période in na e cɛ kun ka reporter ɲa dɔn a tɛ se ka reporter bon an t'a dɔn ni a bɛ reporter maa min ka niveau la o on doit faire la demande k'a adresser jɔn na an ka demande an ka ci jɔn ma ne bɛ k'e ɲininka sa kɛ pardon ne bɛ k'e de ɲininka sa kɛ yali an kan ka demande sɛbɛn k'a ɲɛsin jɔn ma a ka reporter yan pour le report quoi poiti na nga jonga hakili jagabo nin hakili jagabo dɛ n bɛna hakili jagabo n'an bɔra tuma min na an ma hakili jagabo hakili bɛ jagabo n'o y'a sɔrɔ an bɛ se ka sinon température 44 degré ko kuma mun o tɛ yɛrɛ dɛ n'an sera ka hali a reporter k'a bila mois d'août ninnu na cɔcɔ waati e bɛ lettre sɛbɛn n b'a sɛbɛn kɛ sɛbɛnni ti problème ye a bɛ ɲɛsin jɔn ma awɔ ne b'a dibaga e de kan ka maa de fɔ ne ye ne b'o f'i ɲɛna sa i bɛ taa di ayiwa i bɛ taa di i bɛ taa di a bɛ kɛ Abu mun ye Demba Konte a ko mun ye san o san Abu Safinɛ jɛra ne sunkalo kɔni ni a waatiw sera i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye kalo ɲini baaraw kɔni ko o bɛ boloda alisilamɛ dugu caman na o de hukumu kɔnɔna la mun ye Arabie Saoudite n'o bɛ Saudiya jamana an n'o o b'o o kofɔ Abu Safinɛ jɛra ko olu kɔni ye commission dɔ bila sen kan commission minnu n'olu ka baara ɲɛsinnen don kalo yɛrɛ kɔni ko a ɲinini ma Abu Safinɛ jɛra olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko kunun ko kalo ko olu m'a ye o de hukumu kɔnɔna la Abu Safinɛ jɛra olu y'a danganiya k'a fɔ ko siga foyi
t'a la a sini n'o ye alamisa ye ko sunkalo baaraw kɔni ko o bɛ daminɛ Saudiya jamana ale kɔnɔ Patrick b'a ka fɔ la a ko min ye san 2023 Abu Safinɛ Jara i bɛ na ye k'a fɔ ko min ye jamana caman bɛ yen Arabi Saoudite Kuwait Qatar Bahrain Abu Safinɛ Jara Palestine ani ka taa fara mun ye la France kan awɔ la France kɛ alisilama caman den de bɛ yen a ka ca o de ca da ye bon c'est bien o ka ɲi là n'i ye la France fɔ dɔrɔn directement i bɛ sin ka tigi fɔlɔ ni mɔgɔ dɔ de ye quoi. ɛ taa Isa Dunbiya la ko Isa Ji Dunbiya Ji Dunbiya ɔ ko ne ka taa lettre di Kawji ma pour le report awɔ c'est ton ami Kawji ne tɛ bilen dɛ Aïssa Kawji a bɛ sunkalo tɛmɛnen a ye n fulu cɛ k'a fɔ ko o sunkalo bɛ kɛ manamana piyan ko an t'o sunkalo ɲɔgɔn ye o ma k'o dɔ ye o ma k'o ye dɛ sɛbɛnnikɛla ko Abu Safinɛ Jara ko hali ka taa bila mun ye Faransi la olu bɛɛ lajɛlen kɔni y'a jira k'a fɔ ko mun ye sunkalo baaraw k'u bɛ daminɛ sini n'o bɛɛ bɛ marsikalo tile 23 ma san 2023 Patrick b'a ka fɔ la o hukumu kɔnɔna la k'i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye alisilamɛ caman kɔni o kan ka wuli ka jɔ k'o kɛ ka cɛsiri k'o kɛ Abu Safinɛ Jara kɛrɛnkɛrɛnnen mun ye an balakaw Abu Safinɛ Jara ko sunkalo baraji ale bɛ double de an balaka minnu n'olu bɛ suguru ni a ko ɲɛ k'o ɲɛnabɔ Abu Safinɛ Jara olu bɛna baara kɔni ko a dabɔ dɛ soli ka wuli Abu Safinɛ Jara nin ye o dabɔlen nin ye o ye Abu Safinɛ Jara ko siga t'a la mun ye sunkalo kɔni ko a baaraw bɛ sɔn ka daminɛ sini Patrick ba n'o bɛ dɛmɛ kɔnti ko fɔ a ko ni nana an yɛrɛ ka faso la n'o bɛ ba Maliba ko fɔ an ka ministre so mun sigilen don mun ye an ka affaire religieuse du culte kunna Abu Safinɛ Jara aide coutume ale kɔni ye mun ye commission dɔ fana k'o sigi sen kan commission minnu bɛ na kalo ɲinini daminɛ bi marisi kalo tile 22 Abu Safinɛ Jara nɛgɛ 18 mana sanga 30 sɔrɔ kalo ɲininiw bɛ dabila mun ye an yɛrɛ ka jamana o kɔnɔna o la o de kun kɔnɔna la wele bɛ bila jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ma Abu Safinɛ Jara maa ma de ye ko ile kalo k'a ye Abu Safinɛ Jara i bɛ fɛɛrɛ ni dabali kɛ ka jamana marabagaw kɛrɛnkɛrɛnna commission minnu o sigilen bɛ walasa ka kalo k'a ɲini i b'u la dɔnniya ko mun ye sunkalo kɔni Abu Safinɛ Jara ko in bɛ taabolo mun na n'a fɔ ko bi ko siga t'a la ko sini a bɛ sɔn ka sigi sen kan Bete a kana Abu bila waati dɔ tɛmɛna kalo ɲini na dɛ an ka jamana in dugu dɔ kun bɛ an tɛ dugu tɔgɔ fɔ dɛ Abu tɛ i tulo b'a la Abu tɛ kalo ye dɛ jamana in dugu dɔ kun bɛ an tɛ dugu tɔgɔ fɔ i bɛ fɛ ka mun fɔ a kɔrɔ e k'a kɔrɔ n ka cɛ kalo ye o kalo ko kun mana daminɛ dɔrɔn a sunkalo fara a seliba kalo ni hali seliba kalo a kun bɛ y'o dugu in dɔrɔn a mana gɛlɛya cogo o cogo arajo Mali lamɛn bɛ nin zéro ni 3 heures bɛ taa se tuma o ma u b'a fɔ k'a yera nin dugu in na n bɛna nin ta ka min fɔlɔ nin y'o bannen o bi y'a dannen bi y'a dannen i bɛ n'i ka te min n bɛna n ka bi tɛ est ce que nin tɛ premier laban ye sa e tɛna premier min nin bɔ bilen e den o premier laban fana o tɛ hɛrɛ ye dɛ ayi sa a fɔ n ko sunkalo premier laban sa a fɔ tilegan fila fɛ premier laban o tɛ hɛrɛ ye dɛ le problème jɔn k'a tu fɔ fɔlɔ ni tifaliko laban ye tilegan fila fɛ ne min ɲɛ sisan ko kuma la on ne s'échappe pas e bɛ ka sira fɛn ye mɔgɔ man ka sira ɲɛ o ne kelen tɛ o i b'i jogo ɲɛ dɔrɔn o dɔrɔn de b'an kisi ne kelen tɛ n kelen tɛ koyi sinon sunkalo mana se ta les amis là Abu ne sunkalo sera Abu ko dɔ ka fɔ ɲa ye dɔ ka fɔ ɲa cɛlakaw fana aw jaralaka minnu fana bɛ yen sunkalo mana se Abu Safinɛ Jara a bɛ baara minnu k'o kɛ aw ka sun tigɛyɔrɔ la i bɛ taa sɔrɔ mun ye dabilenni sigilen bɛ kɛrɛfɛ kelen ɲamakuji sigilen bɛ kɛrɛfɛ kangaliba bɛ kɛrɛfɛ saba mɔni bɛ kɛrɛfɛ naani makɔrɔni bɛ kɛrɛfɛ duuru sogo jeninen bɛ kɛrɛfɛ wɔɔrɔ e kelen k'o bɛɛ dun mais où est le problème o bɛ kuye kɔnɔ la cogo di mais où est le problème dans ça n ka cɛ o de kama Isu u caman dalen n'u ye nin dun ka ban dɔrɔn u caman dalen bɛ sin k'a fɔ ko ni ko k'an ka taa misiri la ko a ye taa kun b'a sɔrɔ yen u tɛ taa u tɛ taa anw ka fisa aw ye o u tɛ taa dɛ parce que n bɛna min f'i ɲɛna aw ka maa aw Tarawele ka maa joli de bɛ yen n'a bɛ se ka sunkalo fɛngɛ n'a bɛ sun ala denw ye sabali dɛ mais an ye alimamu ɲini aw la ka dɛsɛ an ma alimamu yɛrɛ sɔrɔ maa minnu na o ma kɛ ayiwa ne kɔni b'a dɔn chez toi au quartier là-bas y a un imam Tarawele a ka ca Burama a caman dɔn
ay kelen do fo akatia vraiment tay kelen do donne-moi le à kelen do fo Imam Kaloul Traoré il est là non tu as imaginé ce nom là oh ouais Abu sigata la ko tagabium tagami woni ana lama bashurake ko biya dai era te koy ni ngoy joro be mala de ame dogo de ke abu ala ka musaka ko musaka ajina lama ama nogo musaka ko 44 degrés ame dogo ke ala ka nogo ya abu ame ta suku kono kana na mura suku kono kuna foni to ame no benege mo ko la se limano ma baba dama turamba fo faransi bala yara ali foli bela sama moktar dunga se isa jundumbia bedu sila anga maraka muso fama ame foli la sima ko sila mamadou koita nunu bela jelem ganna me kabo faransi isu anga te fanfe Yusu sogo baranyana kosobe ni wati na foli amala si dafi moruma adama sogole manna kulmani dugmala la abu ame foli ko rashe ama nana le kusa mi la sene jalo coiffure mu ye kulmani wala su konna la ambu bela jele nga foli ka benega mo yusu sogo ale tola le mana bela jele me fo radio nura fm ye bi kononto ani nani to mi murmuru duro kuna foni bala amu o kena o konna la abu bolo do tile la ngata beri karu ka fo ne ben bolo do me boni sebe mi ni kado ka fo o twa ko l'express awodo l'express kado ka fo ni nye Musa Jara ale ka sebe ni Musa Kudi ki kado ka fo ka kenya ni barakela munu ni ulu be société minière la no ye kado ka fo sanu boyoro ye keni kado ka fo o barakela ka blali ango man no to kara ko licenciement i kado ka fo ministre min be no o ye yere korkeye no ye ma la ministre du Traoré kado ka fo la ministre du Traoré ame wati na ko me be kado ka fo ko la ministre du Traoré kado ka fo ko mado mami ni asbe détester le do ka détester utafe wa tafe Lamine munge aiwa ala en korotrisha bedi garu ka fo ikoroke Lamine Seydou Traoré nya do ka fo ame wati bele ko me bi ale ye ministre des mines l'énergie et de l'eau no be talge ka do ka fo dugu jugoro fon ka ta se ka do ka fo jiko ani kuragoma ministre ta me ka di ka do ka fo Lamine Seydou Traoré ma ame wati bele ko me bi talge ka do ka fo Lamine Seydou Traoré ka do ka fo mado mami ni ka do ka fo amanga gobi mangoya ta me ka segre wa ka do ka fo Lamine Seydou Traoré ka do ka fo ko ni mangoya te flyer kado ka fo ko abe Mamadou abe Lamine Seydou kan kado ka fo Lamine Seydou Traoré ano wati na ko me bi sabule kado ka fo akamba ngoya sababu ti dore ele me aklama ka fo courant dige o keme kado ka fo mo mini jie mi me talge kado ka fo courant o betike jema dongo do mi me talge kado ka fo haka ja jikola o jamani amara ro chama ne be o keme ka wuli kajo ka sebe boloda sabule kado ka fo ka keni kado ka fo courant ngwe o sabule kado ka fo nunu de keme sababu mama Seydou Lamine Seydou Traoré ale ko ni kado ka fo aka mangoya asumbe ni yoro wula no temena ka boy ni me talge kado ka fo section syndicale mimbe section syndicale du commerce des mines et des industries a ikado ka fo ulu fana ulu kembe ka jalaki belebele taka a segre rango o temene ngoro ko fe ka boy Lamine Seydou Traoré ka keni kado ka fo barakala munu ni ulu be sanu boyoro la a ikado ka fo ko uye ma chama bla ka bo uka barakono ikado ka fo ode kembe fenye bimi ni asebe gwelale me ba ka fo la ni uye Musa Jara akikado ka fo secrétaire général mi be kado ka section syndicale commerce des mines et de l'industrie tuala ikado ka fo katase syndicat ma syndicat munumbe ikado ka fo ni oye syndicat national des constructions ikado ka fo des constructions civiques des mines ikado ka fo et de l'énergie ikado ka fo nunu bela jele syndicat munu ni ikado ka fo ubi talge ikado ka fo sanuko o bolokan ikado ka fo ufana ube syndicat jekulu belebele mina jamani ngono twa ko UNTM ikado ka fo nunu nganyema ode twa ko Karemu Fomba Fomba anaka jenyo kado ka fo ko usendika dama uye faranywanga belebeleke ni kado ka fo okonona na uni konfa uye ikado ka fo kunafundila ko lu wele mbara ikado ka fo akara jumando ikado ka fo marsikalo kletan ani wolobla uye kunafundila wele haka jagwele amimbe ulu kani wati na kada kunafundila kloka ikado ka fo nununga ni lajere nzebe ikado ka fo ko umata avec le dos de la cuillère ti dorere ikado ka fo ni manunu ikado ka fo ko umai kado ka fo
fɔ dabiri kɛdɛ ayi kuma tiɲɛ ko u sina k'o de fɔ koyi kuma tiɲɛ ti dɔwɛrɛ ninnu ka fɔ la o ye i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko ka tiɲɛ fɔ i k'a dɔn k'a fɔ an marabaaw ye an marabaa minnu ko don maa minnu bɛ ni u bɛ cɛmancɛ fanga kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya i k'a dɔn k'a fɔ Seydou Lamini Traoré minisiri min ni o ɲɛsinnen bɛ jiko ani kuranko ma Dankɔrɔba i k'a dɔn k'a fɔ ko a ko man di olu ye bi wa a ko man di u ye sini min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Dankɔrɔba in na Lamini Seydou Traoré k'i k'a dɔn k'a fɔ u ka baara dan tɛ ka maa si sɛgɛrɛ o ye i k'a dɔn k'a fɔ travailleurs miniaux maa minnu bɛ yen ni olu bɛ mini na kɛrɛnkɛrɛnnenya i k'a dɔn k'a fɔ Siama mini d'or de Siama ka taa se Murila ani i k'a dɔn k'a fɔ Toba Koto ani i k'a dɔn k'a fɔ Sajola i k'a dɔn k'a fɔ maa 85 k'i k'a dɔn k'a fɔ ko u ye olu de gɛn ka bɔ baara la ayiwa ani ma nɔgɔ dɛ siga la an ka taa min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ maa 85 i k'a dɔn k'a fɔ ko olu de licenciera n'o ye ka u gɛn ka bɔ baara kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ o kɛra fɛn min ni k'a dɔn k'a fɔ syndicat ko o tɛ fɛn ye min ni a bɛ bɛn Seydou Lamini Traoré walima Lamini Seydou Traoré i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi ko i k'a dɔn k'a fɔ syndicat kɛn bɛ k'u bolokɔni ɲɛsin a ma sabula i k'a dɔn k'a fɔ nin cakɛda minnu ni o bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ baarakɛyɔrɔw la maa minnu ni a gɛnnen filɛ ka bɔ nin ye i k'a dɔn k'a fɔ baara la ko fɛn dɔ min ni a tɛ bɛn min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ direction générale la i k'a dɔn k'a fɔ waati min na Covid-19 n'i k'a dɔn k'a fɔ o ye bana cɛjugu min ni a wulila diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ waati dɔ la i k'a dɔn k'a fɔ ko u ye u profiter o waati fɛ min bɛ tali kɛ maa 85 la i k'a dɔn k'a fɔ ka sin ka olu gɛn ka bɔ baara kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ maa 85 in kɔnɔna na maa 12 bɛ a kɔnɔ n'i y'a dɔn k'a fɔ olu kɛn kun bɛ ka u jaki sɛbɛ ja sabula i k'a dɔn k'a fɔ olu ye syndicaliste ye ba i k'a dɔn k'a fɔ ko gɛnni u sinna ka fɔlɔ olu la Lamini Seydou i k'a dɔn k'a fɔ nin baara in ko u y'a kɛ kabini i k'a dɔn k'a fɔ san 2020 an bɛ waati min na komi bi i k'a dɔn k'a fɔ ko gɛlɛya belebele de bɛ ninnu ni i k'a dɔn k'a fɔ Lamini Seydou cɛ sabula i k'a dɔn k'a fɔ décision min ni o bɔra u fɛ i k'a dɔn k'a fɔ inspecteur de travail olu ye décision min bɔ n'o bɛ tali kɛ licenciement décision kan i k'a dɔn k'a fɔ ko u fana ma u sigi ye wa i k'a dɔn k'a fɔ ko o décision kɛra sababu ye i k'a dɔn k'a fɔ ko a annulera sabula i k'a dɔn k'a fɔ a yirala k'a fɔ maa minnu ni u gɛnnen filɛ nin ye i k'a dɔn k'a fɔ sariya kisɛ foyi tɛ yen min b'a yira k'a fɔ ko u kan ka gɛn nin gɛn cogo in na ka bɔ i k'a dɔn k'a fɔ baara kɔnɔna na kuma i k'a dɔn k'a fɔ u ni INTM u ye o wulikajɔw kɛ a ka jan i k'a dɔn k'a fɔ INTM yɛrɛ i k'a dɔn k'a fɔ u ye PV de kɛ PV de conciliation ni o ye bɛnkan sɛbɛn ye bɛnkan sɛbɛn min kɔnɔna na i k'a dɔn k'a fɔ ni u ye o baaraw kɛ a ka jan i k'a dɔn k'a fɔ maa ninnu bɛ se ka segin ka bila u ka baaraw kɔnɔ cogo min na nka an bɛ waati min na komi bi ko hali bi i k'a dɔn k'a fɔ minisiri ani a jɛɲɔgɔnw k'u kɛn bɛ ka i k'a dɔn k'a fɔ menaces n'u bɛ tali kɛ bagabagaw kan k'o ta kɛ i k'a dɔn k'a fɔ INTM yɛrɛ sɛgɛrɛ a ka jan i k'a dɔn k'a fɔ maa ninnu kana se ka na u ka baara kɔnɔ bilen o kuma an bɛ waati min na komi bi syndicat kɔni y'a yira k'a fɔ an bɛ waati min na komi sisan Lamini Seydou Traoré i k'a dɔn k'a fɔ maa dɔ min ni a kan ka gɛn ka bɔ i k'a dɔn k'a fɔ nin gouvernement in kɔnɔ Seydou Lamini Traoré i k'a dɔn k'a fɔ nin syndicat y'a yira k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi ko ni incompétence tɛ fila ye n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ baara a dɔnniya tɛ Lamini Seydou la wa i k'a dɔn k'a fɔ maa dɔ ni ani nin jɔyɔrɔ in ko wa man kan Lamini Seydou Traoré i k'a dɔn k'a fɔ ninnu kɔni syndicalistes y'a yira k'a fɔ Lamini Seydou Traoré ko a kan ka gɛn ka bɔ nin jɔyɔrɔ in na ministre min ni a t'an filɛ ka di a ma k'a dɔnniya tɛ a la bi wa a dɔnniya tɛ a la sini Lamini Seydou Traoré k'a kan ka gɛn ka bɔ i k'a dɔn k'a fɔ Mali yɛrɛ a gouvernement kɔnɔ koyi ninnu y'a yira k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi kɔrɔfɔ in kɔni ko u n'a fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ ka kɔrɔfɔ in k'a doni ka se i k'a dɔn k'a fɔ jamanikuntigi yɛrɛ ma koyi n'o bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Assimi Goïta a so la walasa Lamini Seydou Traoré Boubacar Traoré bete kɔrɔkɛ a kana to nin jɔyɔrɔ in na koyi a juguya dabila a ko u ko bete ko i k'a dɔn k'a fɔ ko n'o tɛmɛna ka bɔ yen min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ i kɔrɔkɛ Lamini Seydou Traoré k'a dɛsɛ mɛ i k'a dɔn k'a fɔ jamanikɔnɔdenw kɔrɔ k'a sababu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ kuranko ani jiko ye ko ninnu bɛɛ lajɛlen ye taabolo ye taabolo minnu b'a yira k'a fɔ ko Lamini Seydou Traoré ni o ye e kɔrɔkɛ ye k'a ni nin jɔyɔrɔ in ko a man kan wa a dɛsɛ mɛ k'u k'a gɛn a ɲinɛ kɔrɔkɛla tɛ sa ni dɛsɛra a bila sa maa wɛrɛw bɛ yen sa a y'an ka solution ɲini kɔrɔkɛ la solution tɛ se ka ɲini sa a kana kɛ gɛnni ye a kana kɛ gɛnni ye sa adila ayi a ka ni dɛsɛra a fɔ je démissionne e de la ka maa démissionner tɔ ye yan mais i kɔrɔkɛ kun kan ka kɛ fɔlɔ ye ka démissionner an tɛ
Ah bon? Ah, mais peut-être qu'on est pas au courant qu'on est bête comme ça. Aïe, vous le parlez quoi de en haut tient fort. Bon, n'y a fouille ma sur le courant. Un courant au jate. N'y a sur la furatika. Sango sang, faut single double single. Ko ube ka fere ke ko ka groupe électrogène ou labe. Ko pour que sungalo in kono ko courant tika ko keleke. Awo mu ye mana. Mo koro fofo. Awo sungalo ti damna jini. Anga do ko. Abu kana to sen ko ke ka koro wasa. Ngo tozo le tura courant fitike. Tozo. Awo ani toto. Ko lu to ka tike. Amna mo reparation na wakati na aba muyanyi ko. Chanyo do ke muyuna tare. Ani do ke. Ala ka je kadaba. Ala ka hakili mandi lamine sedu. Ala ka hakili mandi. Abu ne be molo ma kari ka do. Be boni sebanye sebam nu ko ma indicateur du renouveau. Sebe ni fatri ke ba ali 24 yi. Abu liyo ni fatri. Na jara abu anasifla. Abu ko furodi yere anga bangi o konna ula. Kerengere la munye chake damu be nanka ma unité de gestion des projets fonds mondial Gavi. Abu Safna jira ko teke taraka da moka. Bangi yira konna la te chari. Abu ibi yira nyininga. Ni ko imbe sika ke togoji. Abu ni keli ko ni kaye ma chama ko kamana ga. Abu Safna jira aisira na ma chama na anga bangi bunaku osira fe. Patrick baga fola. Ayira ka fo ni mbara imbela jire nda minana do ni mungama. Ni akli bala munye février kalo kletan temene. Abu Safna jira munye anga jamana ngona la bangi do be. Abu ale vire mando konu ko ke ka musaka do bla musaka munna kuntala beti jo million bi kononto ani shegi anna kungamfe Abu Safna jira oluyo nafulu mugu ko surutu munye unité de gestion des projets fonds mondial Gavi. Abu oluyo surutu o ka konti kono Abu ofeneta na surutu lo kono alaba meti reso konti mungono o de société Africa Travaux. Abu Safna jira ko munye musaka labantari reso o kono Patrick baga fola ko munye doa kun damado o kofe Abu Safna jara ibina e kafo ko munye Gavi maw olu nana e kafo ko Abu Safna jara ko sigata la fenno ko ko buga taka ngo konti ka segre fe muna ban kamana gam ko sobe olu kum ko nala Abu Safna jara uya nyini munye bangi fe ko ka feran dabal ke Muhammad ni sira ko virement ko ka ke ta Gavi konti la ko Abu Safna jara ko ka bara bela dilen ko jofolo yani jiduru lendo aka nyama jo Patrick baga fola Abu Safna jira o wati de la bangi nana don ka fo Abu Safna jira bangi nana don ka fo jaja oluyo million bi kononto ani ko million bi kononto ani sheki oluyo musurutu kata munye fond mondial Gavi ga kola maje do ko ni ko oba ula Abu Safna jira anana ka fo ko jako wakabo ko aduna jela Patrick baga fola Abu angata Patrick baga fola ako o yoroni be Abu Safna jira ibe na e ka foko bara interaka kalfa mamunuma Abu ode muine service d'investigation judiciaire de la gendarmerie nationale Abu bara nana taraka kalfa uluma ko ni ko imeto ko muna aw ka fese ko sabga muine adibi ko ka bon ko sobe Abu Safna jira colonel mumbe nanka mako aidra shirifike Abu shirifike munati do nokola shirifike munna ye tiere ye aba benegemo kasara kanye fo pau Abu munye bara nana taka kalfa colonel Aidrama ale fane yadi aka keduma muma ode adjoint chef Lamini Mantala Traoré Abu Traoré tromaga ale officier belebele ye munye police judiciaire kono wa mado Abu Safna jira mamunu nga bara ni ke wala na soy inye Mantala nye Abu Safna jira munye fo bali iba fo de banigala ko ako wati muna ni bara ntaraka kalfa munye Mantala naka jereje kuluma Abu Safna jira uye jomse nun kuda amunye jamse nun kuda ni million bi koronto ani sheki ni mesaka bo katati toji Abu Safna jira kwa ati sika ke Patrick baga fola ako munye bangu fulana na faranywanga Abu Safna jira ka janjugu ka da jamunu yo oda mamuntra million bi koronto ani sheki ka to osurutu ko labo Abu Safna jira unana jango da anye Abu Safna jira unana janjumene ko da anye Abu uye million keme ani million biduru ani kele Abu Safna jira uyo surutu kwaye amunye Africa Travaux o kono Africa Travaux Abu Safna jira ale nyema munna ye ngo imbela jele ka nyami jawabon kole hera do koy zon kwale mba hera do nyami ni kala hera do Abu Safna jira unana jamunu ko da wala sa teke bi se ka daka uyo million keme ani million biduru ani kele Abu Safna jira uyo surutu
compte Africa Travaux au kono Abu Safna Jara wati de la février mars kalo le kono to Abu Safna Jara uye belebele ngole sa dangoro bay wakabon kwale mbay kaira ka foko munye a musaka do kono ko osuru tula iga compte au kono musaka munna beti do savoir million kebe ani biduru ani kele Abu Safna Jara atra wari fola munu ko bo no betalike million bi kono to ani shekina o wari fola yi o boto kiniya munno yo bo ko dama ayi watando o tege ko ke ko wuru songoy Abu Safna Jara o kiliyan kele ne kila ka awele o ya soro munye jamba koni o tigera munye jo koni o shebakoro dara o kiliyan kele ne ya wele kaira ka foko million keme ani million biduru ani kele ko turutula e ka konti yi o kono Abu Safna Jara o fo belebele ye nataba ani sugula mini Abu Safna Jara ayi tonto ki tonto ko abeto wari ko bo Abu Safna Jara ayi wari boli ko dabo ayi wa biduru ko bo wari la ko dimunye e bangi kiliyan abo sebenarnya ako ya suro munye kolonel Aidara Shirifike ale na ka kedon u kelemme ka da ko nin ka shi bakoro mine Abu Safna Jara dangoro bayin bo nin wariye u ka tege takada kan u sensen fo general meri kono Abu Safna Jara siga sigeli baro nana buluda mali general meri Abu Safna Jara u nana siga sigeli baro ko ke u nana yingali busa mission ko ta ka munye Africa Travaux nyema ko segere Abu Safna Jara ya ira ka fo jaja dangoro bayin Abu Safna Jara abeta konti ko ni carte d'identité munye ayira toye atoko toye Abu Safna Jara oye fenye femuna be ma kamana ga Abu Safna Jara ibe na ye ka foko munye mandala anin kata fra colonel Aidara ka oli ayira ka fo ni ko ngoni atise ka tek to gusla uye siga sigali baro ko dabo Abu Safna Jara bolo nana takada ma woro de kan koina o ma woro la ibe na ye ka foko munye gavi wari surufula kata munga konti kono de gavi ibe gavi mando awo unité de gestion des projets fonds mondial Gavi wari surufula kata olu muga munga konti la o ma do be janfala o do be janfala atito ko bangi muno ya surutu o fana be janfala atito ko do fana be janfala atito fana ko de sebenarnya ako munye gendarmerie national colonel Aidara naka chedo nguni Abu Safna Jara ko akanga ko tare ko kanga fuku ko sabga uye bara nyuma bare gani bara munaka gelen fuka foko aka gele nota ni zuma kulei Abu Safna Jara ko amena aka bara la nga jaja ayeni bara munu ko ke Abu Maworo o teka daro oka ibena ka foko gavi ra barakala do bala responsable do bala wari nyira bora bangi mungono o responsable do fana ko ulushimero ubebala atitoko wati ko ni asira ishimla ala kanye kada amina rabbi wati sira asira Abu Safna Jara me kanumbane de baba bela jini